Bietene mekalo kliton ani shegi samba flan ani mugan ani woro o bismillah bi farkoleneje ale jemukan ale kenekan mumbe lase aw ma tene o tene nega tan ani konoton ka tabla mu nega mugan ana ame bi kunafon damne ni coupe du mali mu dolantana chelakaw ulu fanfela la joliba ase ale ni FC Jara ulu konu ga bi soro kata mu coupe du mali ale takku biworo ani duruna ale final au Kenekan o yesebata mu AS Real fogata se mu Stade Malien de Bamako de ma dolontan belajelen kera mu suga kele fu an fu keme sanga keme ani mugan kofe mu goyina o belajelen score kele ne ke duru ani nani dolontan kera samedi ale dimanche temene Stade Mamadou Konaté la mu soro la nga jeka nyama daw fe Coupe du Mali faso jonjon ba dolantana chelako fanfe ale taku biworo ani duruna ale den finalu dashira ni doku laba na Stade Mamadou Konaté la tibiridu dolantan folo o kun keleme ka Stade Malien de Bamako lu do fini tu jemai ulu ni FC Jara lu do fini tu bulamai l'arbitre international Abdoulaye Jara ali kelinga garanbo chede muwa an flasena amna dolantan jijale dolantan gelemai jakulu flan nyonte sabe sira fagabaga be sira bagabagar kelengelen nu de bena ke fam bela jelen fe sanga bikonoton ali konnana fu ani fu foi tina soroka do sanga keme ani mugan ko fe goina FC Jara ali be sebata Stade Malien de Bamako kan duru ani nani Aouda Moussa Moterni Kalaba, moi je crois que ce sont des pièces maîtresses de notre équipe. On ne peut pas dire qu'on a commis une erreur en alignant l'un d'eux. Bon, si les remplaçants sont entrés à porter un plus, c'est tant mieux. C'est une équipe assez dynamique. Tout le regret, c'est que nous n'ayons pas pu déjà, à ce stade de la compétition, nous qualifier pour la finale qui nous ouvrait droit les portes de la Ligue de la CAF, les portes de la CAF. Moi, je pense que c'est beaucoup de regrets. On est obligé maintenant de se concentrer juste sur le championnat. On a 6 matchs à jouer. Il faut, dans tous les cas, pouvoir gagner tous les 6 matchs pour voir ce que ça peut apporter. Si nous pouvons être premier ou deuxième et pouvoir nous qualifier pour la Ligue des Champions. Si Jara ma fanfe salo binan dem final la Stade Malien Bamako nyekorola uni nyina champion la Stade Malien Bamako seba tauka konni fen bele jini sigi 5 ans ou se ga do sor la chogom na kata mu final la anana kama anana anya fo quand tega di ñogo ma o keleno comme match aller la Stade Anchi. Bon, on a dit qu'on pouvait le faire. C'était une première. En ta finale là, c'était une seule occasion. Bonne chance que tu bois un chien fla. On a su le saisir. Quand le système en place, on a su le respecter. C'est pas sur Bolontain, ambaron a fait Bolontain, atena ke Bolontain normal parce que kubu de do. Kubu Bolontain bébé se ga gagner. Mo fa fa sera ya no. Fa no de assez no. Boy go ma équipe deni la ini donc mana amade liga minene ka se coupe du Mali finale là. Donc anyo de nene bi salo anchira demi-finale là et ça défait 1-0. Bon nyina anya la nyini ka se finale la ala ya no anyi. Pere ta la anyi barade ala ya ndeme. Ba fo nya foto na coupe Bolontain de do. Demi-finale flana Karidon we Mali tomba fla bla nyona joliba assez lu do fini tuka blemay ou ne AS Real ou lu pmenyona. L'arbitre international Sori I Keita ale takar furfa mugula donata mun konnana sanga bikonotona joliba assez ou le ka pakapakalu ko mena bunya kosbe anna soro be temechelu krefe chien chama AS Real olu to ko kelengelen mun soro o fana kuma ka pakapakali bawke o konnana sanga bikonoton fu ani fu sanga keme ani mugan fu ani fu goyina joliba assez erma kono blemon olu sendam na ja goyina duru ani nani. Bon, on sera parce que nous voyons blanc en place, on sera pour attendre tout le bilan, mais en changement de on va faire la finale là, on va la finale là pour y attendre. Mais on va la faire barrer dans finale là, parce qu'on va la finale là, on va faire la finale là, mais on va la faire barrer là, finale là nous. Blemon fanfare objectif au continue que Sebaya soro ni ala yo noya ubna baraka alibi ala so doubler ke chumna.
Bon, je pense qu'on a eu un match qui est là, où c'est le Bolonda qui est là, et puis en haut restaurant. Mais du début jusqu'à la fin, à peu près, genre un match dominé, mais à la mangue. Je pense que c'est le jour aussi, donc comment on fait pour ne pas se décourager et continuer à chercher, mais à la mangue et au bout. Donc je pense qu'on a bien géré le match. On va continuer aussi à travailler. Amado Ori en la cune, donc on va continuer à travailler ça. Et Nala Sonamadura, on a fait la pichaman. Ça veut dire que l'équipe qui méritait de gagner l'a emporté au vu du match. On a eu la maîtrise du ballon, la maîtrise du jeu, malheureusement. En première mi-temps, surtout dans la zone de finition, on a été très timoré. Une meilleure deuxième mi-temps, de meilleures prolongations. Un match de coupe qui pousse à une demi-finale n'est jamais facile à gagner. Devant un adversaire déterminé, parce que c'est la dernière étape avant d'arriver au banquet final qui est le trophée. Donc voilà, l'essentiel c'était de passer. On allait le chercher au tir au but avec un match très difficile. Il nous reste, je crois, 6 matchs de championnat et une finale de coupe à jouer. Donc on va les préparer sérieusement. Dès la semaine, dans 3 jours, on est sur le pont déjà en championnat. Et puis le 30, on sera là pour la finale. On joue toutes les compétitions pour les gagner. On va se donner les moyens de les gagner. Coupe du Mali, ale taku bioro anduna chelakaw fanfɛ ale final bena FC Diarra ale ni joliba AC de bila ɲɔgɔn na mekalo tile 30 ni final bolodalen do ni kalo tile 30 ka kɔɲɛ mu championnat ale kɔni tɔtɔra mu tile 6 tile 21 nan kɔni o bɛ daminɛ sini nana sɔnna ma mu stade Mamadou Konaté la ɲiga 16 tɛmɛnen ni sanga 30 AS ko ale bɛ binka AC ale bɛ o bisimila ɲiga 18 tɛmɛnen sanga 30 AFE ale bɛ AS Bakary Jean ale bɛ o bisimila sini mu stade Wenzin Kulubali la mu Derby Academy ale ni 11 créateurs de Niayes la olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲiga ani segin tɛmɛnen sanga 30 mu US Buguba ni FC Malikura olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mu arabado sa dolantan tɔn bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ stade Mamadou Konaté la mu Joliba AC ale ni Sfax bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛgɛn 16 tɛmɛnen ni sanga 30 ye o bɛ kɛ stade Mamadou Konaté la ɲɛgɛn 18 tɛmɛnen sanga 30 ye sa SR ale ni FC Diarra olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arabadon kelen ɲɛgɛn 16 tɛmɛnen sanga 30 ye stade Wenzin Kulubali la stade Malien de Bamako US Bukuni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra mun ye dɔrɔntan la an bɛ taa mun ye soboli la baroni Gambi ale tɔgɔla soboli o kɔni kuncɛra mun ye kunu champ hippique ale kɔni kɔnɔna na mun ye hippodrome na a kɛra ɲɛnajɛ mun ni jama bɔra la kosɛbɛ wa a kɛra mun ye ɲɛnajɛ mun sa mun ye soboli ale kanubaw olu kɔni nisɔndiyara mun ye ɲɛnajɛ in na Yusuf Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ko la. Bongo Faba Sokulu Kulusoba no Ligue d'hippisme et des sports équestres de Bamako ye a ye Grand Prix baroni Gambi a y'o kɛnɛ sigi Sokuluba 5 o de kun cilen do sobolilaw ni ɲɔgɔn cɛ kuluba fɔlɔ o tiye Dimekaraku Aye o ɲɛmaya fɔlɔ o kɛla So Kaya Magan ye jɔyɔrɔ 2nan o kɛla Chris Wadol ye 3nan o kɛla Alassane Dey ye Dimikaraki B ka boli la mètre 2,2 ni 200 o y'o de boli o bolilen kɔfɛ So Badinton o kɛla jɔyɔrɔ fɔlɔ Tilama ye 2nan o kɛla Kabiru ye 3nan o kɛla Jama Rouge ye So wolosow o fɛnɛ ka boli kɛla n'o kama ko 100 amélioré mètre 2,2 o y'o de boli o boli sen fɛ So min ye bɛɛ lajɛlen ka minan ta o kɛla Sherifu ye Sokulu 4nan minnu bolila o ye tubabusow ye n'o kama ko Pur Sang mètre 2,2 o fɛnɛ y'o de boli jɔyɔrɔ fɔlɔ o kɛla Kima 2 ye jɔyɔrɔ 2nan Los Angeles jɔyɔrɔ 3nan Cordon Kima 2 a janzala mobili 1 min ye sobili laban ye o tun bɛ so cunin barabaw de kun kan n'a kama ko Karaku mètre 2,2 ni 400 o ye de boli So min ye bɛɛ lajɛlen ka minan ta o boli sen fɛ o kɛla Ferrari ye jɔyɔrɔ 2nan Ramzan jɔyɔrɔ 3nan Banene Ferrari o fana janzala mobili 1 ka bɔ soboli in kɛnɛ labɛnbaw fɛ kɛnɛ in denba fo ka taa se soboli in yɛrɛ ŋaniya tabaw ma o bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya fɔ kɛnɛ in kɔnɔna na. Ce genre d'événement montre à suffisance que le Mali est debout et que les Maliens sont debout et que les forces du mal ne parviennent pas malgré tout à saper le moral du Mali. Celui dont le nom sur cette course, Baroni Gambi, était un fils du Mali.
mon fils du Mali qui est à l'extérieur. C'est l'occasion pour moi de le remercier parce qu'il est au Congo-Brazzaville, j'ai l'habitude de le côtoyer. C'est un jeune dynamique qui a très bien réussi à l'extérieur. J'en profite pour faire un clin d'œil à tous les Maliens de l'extérieur et leur dire de faire comme Barnou Gambi qui, malgré qu'il soit à l'extérieur, pense à son pays et pense à donner le sourire. Et si vous regardez bien les cadeaux qu'il a donnés, ça veut dire que ça vient vraiment du fond du cœur. Et moi je suis ému parce que vous avez remarqué qu'il m'a offert un cheval. Et ce cheval, je le dédie aux femmes, je le dédie à tous les Maliens, je le dédie à toutes les femmes du Mali, je le dédie à ceux qui ont perdu leur mari sur les champs de combat. Ame do ke Malien be c'est jamana be niveau na bi akoma noko maintenant Barni ni Grand Prix da Mali bedi pour que jeunesse ga nyanaje bon sport ni na be sport do na ke ame foli ga bulu kuli ame jiga jarafo ame Barni Gambi fo ni Grand Prix anoko mo de ga ke Mali kono ni Grand Prix atina ke ni tina ka shin fo ni tina ka shin la bay sans ça amina do ko ba ke odina fanga ka do soko la soko nye doni lu mais à ma médiatiser bon ye soko médiatiser ni jamana ko ma de ga Grand Prix là c'est la première fois anga soko la ngana wera be ya Ferrari be ya banene be ya Sadio Camara be ya amanga ya magoro fo baba sila nu be ya Marfin Diagne nu ka franga chokoroba flaga buye Aidara ani Ousmane Chérif Madan Aidara ni mamala ni Barni Gambi ani Roi Douze be da be soko la ye soko valoriser na antina jotuguni Mali sigini biche ni jama ɲɔgɔn ma deli ka don kursi kɔnɔ soko la bon an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn halisa ala ka hɛrɛ k'a ye ala k'aw dɛmɛ aw yɛrɛ ka baara la mais halisa an bɛ foli belebeleba bila ka taa Barni Gambi ma Barni ka ɲi toro Barni ye mɔgɔ ɲɛnama ye ni denmisɛnninw ka ko wulila cogo o cogo Barni b'i da don a la mɔgɔkɔrɔbaw ka ko mana wuli cogo o cogo Barni b'i da don a la hali sisan ma mɛn sugunɛkura problème sɔrɔla la a ye wari di sugunɛkura mɔgɔw ma a b'a di ala de kama a t'a di mɔgɔ kama maa minnu kɛra ŋaniya ɲuman ye ta b'a ye wari ɲuman gafe fana dilan o ma an ka soko ni dɔgɔ tilamaw n'o ye artisiw ye o kɛra sababu ye ni ka kɛnɛ in sankɔrɔta n'an bɔra mun ye champ hippique kɔnɔna na an bɛ taa mun ye Côte d'Ivoire Abidjan Nord 1 mun ye 12 mai n'o kɔni kofɔra san o san an bɛ se k'ale ɲɛminɛba Seydi Chérif Ousmane Madani Aidara ale ka anniversaire kɔni ɲɛnamaya ni marathon ye marathon ale kɔni tɛ dɔwɛrɛ o ye tagama telimani kɔni o sigira sen kan mun an bɛ se ale maa minnu bɛ mun ye Côte d'Ivoire a ko kɛra cogo jumɛn Yakuba bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ko la ka kɛɲɛ ni a Seydi Chérif Ousmane Madani Aidara ka san 71 na anniversaire ɲaɲali baaraw ye min ye Abidjan Amsardini maaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana Abidjan Nord 1 sous-section Chérif la o min ɲɛmaaba ye Ibrahim Traoré ye ni bɛɛ b'a dɔn imam taw la o ye curuni boli dɔ sigi sen kan o min boli daminɛna ka ta o ka siège la ni ka taa se o ka kiiritigɛso mɔ justice o ye o furancɛ siɲɛ 2 de kɛ walasa ka bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin ala ma o min sera ka ni cɛba in di u ma min ye cɛlakaw ye fo ka taa se musolakaw ma o bɛɛ lajɛlen de bɔra ni ka nani kɛnɛ in ɲɛnamaya ala ni nisɔndiya y'a sababu ye an b'a la fo k'ala barikada k'ala waleɲuman dɔn k'an karamɔgɔ fo sijan ani kɛnɛya b'a la bolo ala k'a dan ma vraiment an bɛ yɔrɔ min na an nisɔndiya don fo ka s'a dan na ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ye tasuma lafiyɛ n'a nunji ma faga daji b'a faga support min kɛra sɔgɔmada na bɛn n'a ma diyara n ye an b'a ɲini ala fɛ san ɲɔgɔn caman b'a la bolo ala k'a dan bɛɛ lajɛlen ma ansari cɛ kelen na muso kelen bɛ diyan fan fan ala k'a si ni kɛnɛya dan bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka laɲiniw sabati korona ko to ko falisali ka fali atana fasili mutana fisul a ko ni arjine ɲini sera ko an ka ɲɔgɔn da kɛ billahi Chérif Ousmane Madani Aidara kanuna cɛw bɛ ɲɔgɔn da yɔrɔ na de Chérif Ousmane Madani Aidara tɔgɔ la an nana ka na nin kɛ ka ɲini ala fɛ san 70 ani kelen o cɛman bɛ ala bolo ala k'a di Aidara ma ni Aidara y'o cɛman sɔrɔ ka an yɛrɛ fana to a kɔfɛ an k'a fêter yɛrɛ bɛ ala k'o kɛ an bɛ dugawu k'an ka imamu yɛrɛ ye sijani kɛnɛ ala k'a d'a ma ale ye misaliya ye an bolo Chérif kanu na k'a yira dɔrɔn cɛkɔrɔbaya t'a la n ye an sɔrɔ tu tigɛbaa ye t'a la tuma dɔ la n ye karamɔgɔ ye t'a la n ye imamu ye t'a la ni Aidara ko fɔla min mana min kɛ bɛɛ b'a ta sɔrɔ donc an y'a ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn an ɲɛmɔgɔ tɔn ɲɛmɔgɔ y'a ɲini an ka sport dɔ kɛ parce que sabula sport ye nafaba ye ka ɲɛsin adamaden ka kɛnɛ yɛrɛ ma
ka nin hakilina ɲumanba in sɔrɔ ka don 12 mai événement ninnu kɔnɔna na parce que san caman depuis an bɛ karamɔgɔ ka anniversaire manifester mais k'a fɔ ko an bɛna fara ɲɔgɔn kan CIDA la ka boli kɛ ka sport kɛ ka mɔgɔw fari bɔ ɲɔgɔn na vraiment ne kɔni hakili la a kɛra bi le an tun bɛ sport kɛ ko ye min ye ballon jouer ye ani karaté ninnu na mais ka fara ɲɔgɔn kan cɛw ni muso ani karamɔgɔ ani ɲɛmɔgɔ ani sécurité ka boli bɛɛ k'an ye diɲɛ kɔnɔ a kɛ. On bɛ se ka mun fɔ ɲɛnɛ mɔgɔ min bolila ka na nin sport kɛ fo k'a dɔn k'a fɔ sport in nafaba de b'a la a nafa fɔlɔ ye e yɛrɛ ye c'est vrai karamɔgɔ ka 12 mai nisɔndiya kosɔn an bɔra alhamdulilayi mais f'an k'a dɔn fana ko n'i ye nin kɛ a bɛ kɛnɛya le d'i ma mɔgɔ mɔgɔ n'i ye nin kɛ ka bana t'u la a tilankɛ bɛ taga comme n y'a fɔ cogo min na mɔgɔ min sera ka ni heure 2 entraînement sɔrɔ kalo kɔnɔ a bɛ komi mɔgɔ min ye 36,000 ta k'a bɛ taa fura san kelen tɛ sport nafa a bɛ i yɛrɛ de kan a bɛ bana caman bɛ yen sport de b'a ban a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la n'i y'a ye k'a fɔ président bɛ entraînement kɛ o kɔrɔ ye a tɛ se ka san de voilà o kɔrɔ ye fura t'a la de a fura ye nin de ye donc n b'a ɲini sportif fɛ tɔw fɛ o ka na an ka sport kɛ a kana da bi ta dɔrɔn ma a ye hali ni semaine kɔnɔ siɲɛ kelen don walima kalo kɔnɔ siɲɛ kelen don bɛɛ k'i jija ka to ka nin kɛ a ka ɲi farisogo ma a ka ɲi kɛnɛya ma kosɛbɛ. min ye imamtaw yɛrɛ ye a nisɔndiyara kosɛbɛ ni amsar cɛdenw bɔli ye nin kɛnɛ in kan. n diya fo ka taa dama tɛmɛ n ye imam ye Hayidara kɛrɛfɛ ne ye kalanden de ye voilà donc ne ni kalanden ɲɔgɔnw de bɛ ɲɔgɔn fɛ nin baara in na parce que n'i y'a bila i kunna k'u ye imam ye i bɛ se k'i yɛrɛ fisaya nin ma mais n'i y'a bila i kunna k'u ye Ased Sherif Usman Madane y'a kalanden de ye donc a tɛ bara i la i ka fara kalanden ɲɔgɔnw kan a ka nin kɛ bon n'anw bɛ ɲɛfɛ fana ça motive mɔgɔw b'a jira k'a fɔ sɛbɛko lo ni ka limamu donna a la sɛbɛko lo wa an limami caman de bɛ ara nin kɔnɔ n'Ala ka diya ye bon ni an ko an bɛ kuma sport kan ya an b'a lɔ an b'a fɔ cogo min nafolo fɔlɔfɔlɔ ye sport le ni ko nafolo sport lo parce que ni kɛnɛyala le i bɛ wari ɲini ni kɛnɛyala le fɛn bɛɛ bɛ kɛnɛya de kɔnɔ donc nafolo fɔlɔ nafolo ɲini fɔlɔ o ye sport le ye n bɛ se ka min fɔ kuma la suran bolo o le ye nin ye. min ye Amsardine maaw ye Abidjan kɔnɔna na o ma ɲinɛ ni ka kuranɛ kala kɛnɛ belebeleba dɔ sigi Ased Sherif Usman Madane Hayidara tɔgɔ la an b'a ɲini Ala fɛ a ka 72e anniversaire yira anw na. an bɛ to Abidjan hali bi 12 mai kun kɔnɔna na hali bi ni marathon bɔra yen n'u ye Abidjan Nord 1 ali Amsar kanubaw kɔni u ye dolantan de kɔni dɔ sigi sen kan dolantan n'o ye match de gala ye match de gala mun kɔnɔna na mu Adjamɛ olu kɔni mun ye sebaya ta mu Abobo kɔni ale kan mu Amsar kanubaw caman bɔra mun ka kɛ mun a kɛnɛ mun seere ye hali bi ani Yakuba Goyita ale bɛ to ɲɔgɔn bolo ale bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ ko la. walasa ka bɛɛ ani keleya ani kotoɲɔgɔnya sabati Abidjan Amsardine maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye Abidjan Nord 1 maaw ye o ye Nord 2 maaw wele badenya dolantan na badenya dolantan min kɛra Ased Sherif Usman Madane Hayidara ka san 71 anniversaire hukumu kɔnɔ o dolantan labɛnna walasa ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin setigi Ala ma a dolantan tun kɛlen bɛ ka Adjamɛ équipe ni o Dofini tun ye bulalama ye ani Agogo équipe kun kari ɲɔgɔn na dolantan dumanba min ye Amsardine cɛ a n'a muso Abidjan kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen de bɔra ni ka na nin ko in seereya a dolantan kɛla dolantan jijalenba ye jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ sabu min ye coli o tɛna sɔrɔ ka don dolantan in kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye jalatigɛbaw b'u wele ka na Goyitan na o sen fɛ min Agogokaw ye o bɛ buru Adjamɛkaw ɲɛkɔrɔ. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliman dɔn a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an bɔra Adjamɛ Nord 2 la an ka président a y'an wele ko an ka na ballon jouer Adjamɛ Nord 2 tɔgɔ la Adjamɛ Nord 1 na yan donc Ala fana sɔnna an ye sebaya sɔrɔ Adjamɛ Nord 1 na yan donc vraiment nisɔndiya de bɛ ne la k'a lase an ka joueur bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen y'an seko kɛ pour que an bɛ se ka coupe nin sɔrɔ. vraiment an b'a fɔ ballon jala a jala i b'a dɔn ni ballon joué la ka ban n'a nana se marakana n'a nana se tiro bi la ka ban o ye duwawu jaabi le ye sisan voilà n'o tɛ ballon yɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn an ye ballon dominer an y'a dominer cogo bɛɛ la mais an ma décourager a bɛɛ kɛla karamɔgɔ Hayidara ka bangeni nisɔndiya la donc vraiment an b'a fɔ ko c'était fait play an nisɔndiyala fédération Abidjan Nord an nisɔndiyala
parce que Adjamekaw y'a nous dɔgɔnin dɔ ye voilà n'an n'u ye trophée sɔrɔ k'o to yen ɲɛji tɛna bɔ o ɲɛna olu le bɔla o fɛ ka na an n'u fɛ donc an hinɛna o la k'a ni d'o ma pour que o ye ɲɛnajɛ lalongɛrɛ n'an k'o wele o bɛ se ka na tugun quoi. Vraiment match ye a diyala sabula a labanna 0-0 la donc an taara tir au but la inchallah Adjamekaw y'an gagné 1-0 nisɔndiyaba de b'an na donc vraiment bi an bɛ wagati min na Marakana ni vraiment an nisɔndiyalenba de a tun tɛ se ka tɛmɛ nin kan parce que c'est un derby Adjamé a Bobo c'est un derby waaye ma ye Adjamé yɛrɛ gagné na o kɔrɔ ko dans le derby il y a pas de faible voilà donc vraiment nisɔndiyaba de b'an na nin wagati nin kɔnɔ. mi Abidjan Nord de Amsadiri ɲɛmaaba ye fo ka taa se imamlakaw ma o bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyara ni dolantan in labɛnni na. nisɔn ka di wulada nin na an nana balimaya ballon joué la ni keleya ballon joué la an fa n'an karamɔgɔ Serge Ousmane Wadan Haidara ale ka anniversaire okumu kɔnɔna na Abidjan Nord 1 u ka fédération ka manifestation donc o y'an invité ko an kana fara o kan ka na cérémonie diya u bolo donc an nisɔn ka di kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ an fa ye nin nisɔndiya na ale sababu le y'a se an ma ala ka sijan ni kɛnɛya di an ma an b'a ka 71e anniversaire la ala ka 71 ans caman di an ma ala ka kɛnɛya di an ma ala ka kɔlɔsi sallallahu alaihi wasallam. parce que ni ye fɛnba sama n'o ye kabakoya min y'a sama o ka bon n'a ye an bɛ mɔgɔ de ka kɛnɛ kunna mɔgɔ min kɛra sababu ye ka bɛn ni keleya ni nisɔndiya ni farifoni don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o la o ka bangeli kɛnɛ n b'a dɔn ni nisɔndiya kɛra o la o ye sirakɔrɔ de ye donc o la dakuruɲɛ kelen k'a f'i ye k'a fɔ an nisɔndiyalen don parce que ala sɔnna Serge Ousmane Wadan Haidara mɔgɔ caman bɛ kule bi k'u b'a fɛ mais n b'a fɛ in bɛɛ kɔnɔ min ka bon a bɛɛ ye o ye a y'an bila sira min kan ye donc ne bɛ min fɔ ladilikan bolo ma n yɛrɛ ye ani ɲɔgɔnna denmisɛnninw ye o de ye a ye an bila sira ɲuman min kan ala ka an sabati o sira in kan k'an kɛ nisɔndiya donbaga ye a ka du kɔnɔ ala kana an kɛ nisɔngoya donbaga ye a ka du kɔnɔ ala kira barika kama sɔli ala rasul. fɛn o fɛn sera kɛnɛ kan fana ka bɛɛ lajɛlen fo an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye an ka fédération ɲɛmɔgɔw ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo vraiment balontan de kabini n'a fɔra don min na ko an ni Adjamekaw bɛ na jouer vraiment an nisɔndiyara fo ka taa tɛmɛ a fana dabɔla min kama a kɛla tolonkɛ kɔnɔ a kɛla nisɔndiya kɔnɔ o la ɲɛmɔgɔw ko ka yafa ɲini a fɛ komi baara tɔ bɛ sen na ni ala sɔnna su fɛ baara belebeleba bɛ yen n'o ye wajibi kɛnɛ ye autoritéw olu invité-ba kɛnɛ kan maabaw bɛna na kɛnɛ kan an ka imamba bɛna kɛnɛ kan an ka ɲɛmɔgɔ y'a kanu k'u t'a kanu ka kubu di an dama ni ɲɔgɔn cɛ wala kubu ka taa di jama ɲɛfɛ imamuw ɲɛfɛ autoritéw ɲɛfɛ ka a ka baara ka a nisɔndiya k'a tɔ sanga kɔrɔta ni ala sɔnna ma ko an bɛ fɛ k'o cɛ ɲini a fɛ ni ala sɔnna. a dolantan bɛɛ ka sɔrɔ ka na kun cɛ ni jɔnjɔn dili ye an b'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya a k'a di an ni sirifikɛ. n'an bɔra Côte d'Ivoire an bɛ taa mun ye Maroc Coupe d'Afrique moins de 17 ans n'o ye denmisɛnnin minnu si bɛ san 17 dugu ma olu ka CAN o bɛ ka kɛ mun ye Marocains fɛ yen tile 2 kɔni kɛra mun ye jɛkulu 4 bɛɛ lajɛlen na ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen hakili bɛ kɛ kunnamina na bakuruba sabanan Mali ale kɔni bɛ yen nɔ Mali ye bɔko 2 kɛ bɔko fɔlɔ 0-0 ani Angola bɔko filanan 1-1 ani Mozambique tile sabanan kɔni bolo dalen don mun ye araba nata nka dolantan 2 nin kɛra cogo min jumɛn an ka faamuyali sɔrɔ a la nin jɛ in kɔfɛ. mɛ kalo tile 13 san 2026 farafinna ka cɛla ka denmisɛnnin minnu si bɛ san 17 dugu ma olu ka CAN o daminɛna Marocains olu fɛ yen nɔ faso Maliba ale bɛ bakuruba sabanan na ani Angola Tanzanie olu Mozambique tile fɔlɔ dɔrɔntanw kɛra mɛ kalo tile 14 Mali cɛla ka denmisɛnninw n'u donfini tun ye jɛman ye u b'u ka bɔko fɔlɔ kɛ Angola ale ɲɛkɔrɔla la a bɛna kɛ dolantan mun kɔnɔna na Mali denmisɛnninw de ka wulikajɔ bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ nka Demba Traoré ale ka denmisɛnninw u sen da tɛna jamu ye jɔda la dolantan ale bɛ kuncɛ 0-0 o bakuruba kelen kɔnɔna na Tanzanie ale bɛna sebaya ta Mozambique kan 3-0 tile filanan dolantanw kɛra Caridon mɛ kalo tile 17 Mali ale b'a ka lalada couleur la n'o ye jɛman ye olu Mozambique olu tun bɛ ɲɔgɔn na dolantan daminɛ bɛna gɛlɛya an ka denmisɛnninw bolo sanga 4nan na mun ye Palemba ale bɛna cɛli fɔlɔ sɔrɔ k'a don mun ye Mozambique maaw fan fɛ an bɛ taa sɛgɛn lafiya bɔ la 1-0 ka taa Mozambique ale kanu na wagati filanan na
Mali denmisɛnninw u bɛna ɲini ka cɛlen ji bɔ wa u bɛna nɔgɔya u bolo sanga 65 na Yusuf Sila ale bɛna baara ɲumanba dɔ sigi sen kan ka mun ye dɔlɔn bila ka ballon bila mun ye celu la 1-1 dolantan in kɔnɔna na bagabagalo wɛrɛw bɛna kɛ nka celu wɛrɛ tɛna sɔrɔ ka don a bɛ kuncɛ 1-1 Mali ani Mozambique ni ɲɔgɔn cɛ. Dolantan filanan na Mali ale ka bakuruba kɔnɔna na Tanzanie n'olu Dauphiné bulama ye olu bɛna sebaya ta Angola kan 3-0. Tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ ni Mali ka bakuruba sabanan ta k'a jate minɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Tanzanie bolo kuru 6, jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 2, Mozambique ni Angola kuru 1 b'olu bolo. Tile sabanan dolantanw bolodalen don arabadon mai kalo tile 20 nɛgɛ 16 wagati Mali ale jagoyalen don ka sebaya ta ale ni Tanzanie mun ye ka qualification sɔrɔ ka ban olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o wagati kelen Angola ale ni Mozambique olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya nɔgɔya Mali ye ni dolantan sabanan in na ala sabu se ka qualification sɔrɔ ka taa mu quart de finale la cogo min na. CAN U17 n'ale kɔni ko fɔra an bɛ dugawu kɛ mun ala ka sebaya nɔgɔya mun Mali an bɛ se ka qualification sɔrɔ cogo min na. Victor kɔni b'a comme permettre ka taa mun quart de finale ale kɛnɛ kan ni qualification ka taa quart de finale kɛnɛ kan fana o ye taalen mun coupe du monde ale la pour que ka se ka taa mun équipe nationale kɔnɔna i bɛ tɛmɛ mun ye centre dɔw de fɛ olu centre olu de ye bɔgɔ baarakɛlaw ye olu de bɛ se ka fɔ dolantannaw ka soupassement ye o kɔnɔna na san an kɔni dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ se mun ye centre dɔw ma k'olu ka lahala kɔni jate minɛ u sigira sen kan cogo jumɛn u bɛ baara kɛ cogo jumɛn gɛlɛya jumɛn b'u la u n'u ka wulikajɔ ye don n'a nataw la u bɛ fɛ ka fɛn mun boloda ni dɔgɔkun in na an taara mun ye Jelibugu ale la mun ye Fuka Foot ale ye dolantan jɛkulu ye dolantan jɛkulu min ni denmisɛnninw kɔni caman bɛ yen nɔ mun bɛ degeli kɛ yen nɔ an sera o ma mun ye an ye mun sɔrɔ a ko la an ka jɛkulu la an ye mun ɲɔgɔn fɛ. Ni denmisɛnnin dolantan sankɔrɔtali ta k'a jateminɛ Mali kɔnɔna na centre de formation olu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. San 2017 karamɔgɔw ɲɔngirilen Abdoulaye Bagayogo n'a fɔ a ma coach Bulo a bɛna centre sigi sen kan Jelibugu kɔnɔna na n'o bɛ tɔgɔ bɛ da a yɛrɛ la. An yɛrɛ kelen ko k'an sebɔ balontanko la donc 2017 ninnu kɔnɔna la n yɛrɛ nana n sigi ka miiri sani ne fana kɛ n sigilen tɔ ten n ko n bɛ se ka ko dɔ kɛ pour que sport kɔnɔna la o jumɛn ye ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka essayer ka o encadrer quoi o y'a sɔrɔ an bɛ calcio kɔnɔna la baara kɔfɛ calcio kɔnɔ an nana yan demander dugutigilakaw fɛ donc ani entourage jeunes min entraînement k'a kan donc u y'a yamaruya k'an ka na entraînement k'a kan sani dugu mago ka se yɔrɔ ma. San 1 ani kɔ kɔfɛ centre tɔgɔ bɛna yɛlɛma sani an ka a tɔgɔ da Fuka Foot n m'a wele n yɛrɛ tɔgɔ de la ko Ablo Foot donc an nana to ten don dɔ n ye n sigi ka miiri n bɛ sigi n tɛ président ɲini équipe la n tagara n ka madame kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen kɔrɔkɛ yɛrɛ de nɔfɛ n'o ye Samisi Bamira ye ko problème t'a la comme ale yɛrɛ ka village ye Fugadugu ye Fugadugu filɛ Kulikoro sira la donc a y'a kanu k'an kɛ équipe tɔgɔ da Fugadugu la donc Fugadugu an y'a kɛ Fuka Foot ye an ye récépissé sɔrɔ 2018 kɔnɔna la mais affiliation sera ka sira sɔrɔ 2019. Ka daminɛ denmisɛnnin san 3 fo ka taa se san 23 ma olu bɛ degeli baaraw kɛ Fuka Foot ale kɔni kɔnɔna na sarali b'a la wa u ni dege karamɔgɔw bɛ baara kɛ cogo jumɛn a kɔnɔna na. N tun bɛ club dɔ de la bon tuma bɛɛ n bɛ to ka tɛmɛ an b'u ye baara la baara kɛcogo in diya bon n fa ye a nana coach fɛ ka kuma coach fɛ quoi. Ne nana tan cogo de la yan nɔ n si wasara et puis n ye technique sɔrɔ n ye ko caman faamu fɛn mun tun tɛ n na n bɛ k'a sɔrɔ dɔɔni dɔɔni a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni quoi n bɛ n ka coach fɔ fɔlɔ u ka baara kɛcogo ka ɲi yɛrɛ de u ka baara ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de u bɛ na u bɛ conseil d'an ma u b'an bilasira an kan ka taa sira mun fɛ u b'a bɛɛ fɔ an ye kuma tɛ yen a ma min fɔ an ye vraiment a y'an bonya an fana y'a bonya an kɔni an b'a fɔ a ka baara in kɔnɔna la hali bi a k'a cɛsiri ni ala sɔnna a tɛna nimisa a ka baara la. Parce que denmisɛnnin baara filɛ nin ye non dereka a ma nɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de walayi bilayi a ma nɔgɔ donc f'i ka kɛ maa sabalilen yɛrɛ fana jɛ supporter ne ɲugu ka supporter de n taara ɲɛ coach Bulo dɛ mais ne tun tɛ équipe kɔnɔ kosɛbɛ mais après nana don équipe kɔnɔ na bon a y'ale denmisɛnninw ta k'o kalifa n na bon a ka ca ala fɛ a di ni mɔ sisan a di kuma ma fɔ sisan bon tiɲɛna n fana n bɛ ka n jɔyɔrɔ fa. Kalo sara t'anw fɛ yan tɔgɔ sɛbɛn wari kɔni bɛ yen tɔgɔ sɛbɛn wɛrɛ o ye 1500 an ka tenni ye 1000 mɔgɔ min bɛ ka denmisɛnninw encadrer an bɛ se mɔgɔ 6 ɲɔgɔn ma
ne coach Blo, coach Forsu, coach Biros, coach Cheikh, coach Labas, coach Moussa. Maintenant anglais no ka catégorie bobo et ka didi catégorie mo klingen bebe catégorie do kuna. Bon doronte bebe se ka yira ye catégorie be ka barala dondo la. Fuka foot ka bo jelibugu la tondo mun bureau fuka tase supporteru ulu joro ka bo ko la kosebe. Voilà, dirigeant bureau chaque fois we regrouper donc hagil namnu be no koluta donc café kana fo anyana on savu mo na sur le terrain. Donc maintenant hagil nam fene ban fait ami ñogoñe ko da bureau mo fene kilo ka tiba daru fene uga bureau be no uga bureau be ula benendo amana wuli wakati u chatri le no fe fen chaman be u be ga ndemo la mo timi ñe quoi ko kele doy mnankoy u be deme ñini bele jilin fe u aklina kilinde fana be densomo fan fe ala sa to nganye tab se sabati chugomina minanko gela banga ko mbora ko fie antifala dum sani mana chaya tanki matériel ma chaya bulo imago be entraînement la chugomina aka gela ka se ka kete donc bureau mo be ku seke ko se banga nyamo be ku seke ngona ambe mo be debe na re tiere nan ko mizira ka deme soro yororo aka chala fe abijan to amna parce que dimson do tura kadu kono bu chumpan bolona bu chonde ni msonu bu choban fengu tawna kadu kono ba do nu yebe an sandri na so be ona dimson do ko akli tula ni reflen krefe no aramay ne no de na ngon fe ya ana na ndonyi me yana ngana ay jatimna ko kusuba ye ka fu entraînement ke ake sugula bo be bo er la bo ka entraînement ta ko to kan kusuba ore kama na ndonyi ya kwa bo abe san chama mo bi ambi alhamdulillah ballon tan ngoni support de do et puis bekana ka dimsonu be ko fsa ka dimson tu irema parce ni dimson to irema se ka jugu chamata ya ore kama o me kura suro kana ndonyi aminu bla aminu ta madala ame to ere wala sa ka entraînement ka nyana parce que kafsa dimsonu ma et puis kafsa o irema parce que avec ça we ka dimsonu bo shweni ni drogu taw ni ko jugu la quoi mais wulu ma dake mo ni sebi kanga ni dimsonu deme wala kanga entraîneur deme wala sa ka dimsonu deme parce que ni dimsonu kelen deme abna fu ye jamana ni deme parce que ni do ye contrat so we madi kuna wolodi donc koro mi be kangi chesri ku deme se go deme ira perdi ta la quoi ka foot ka bo jilibugu la tondo na lebe district ende football la wulu ka nyogondan dolantan ke onu be badia dolantan oni kupu ke ala sa ko dimsenu sin dididu ame do ke ala ka songortan no ya santrini nambara mu centre la la da fana do mi shirfla sport ale koni kan dogo ko amesi mu discipline no ma ni ajetemne balontan ale ne basket ulu doronte mu farko nyeneje ale koni discipline werobe mate munun koni don mi kosebe ni ajetemne ni dogo ko na sera discipline ma o taekwondo ITF ale ni taekwondo don o tekele ko kele Corée du Nord kele Corée du Sud a kufla ko ni bonyo na sa me taekwondo ITF mawo ulu ko ni we nya folke me akola yakuba kuita ale ko ni serumo ko nyiningal ko ni nyiningal chama ngoni ke taekwondo ITF fen menodo me maliko na na chogo jume ulu be barake chogo jume oni fen chama me yakuba kuita ale mu nyiningal kula me nyiningal ko ni jabira mbaro abna familial sorola nganyamada fuli ni wale nyimando be o kilinkilin be o minu sigilendo ne ko nyimanda shirifila jabaran so fe amba fu ne ko wale nyimando ka foye komi o ka ribi krenkrene mimbe talike Mali Fédération ko ka bi an wula ka se taekwondo ITF moma krenkrena maître Ali Touré nale yere association yere maître Baye an wula ka sama maître Ali Touré i présenter salam alaikum ambe bela jelen fo ka bela jelen wale nyimando. Et notre maître Ali Touré, président de l'association pour le développement de taekwondo ITF au Mali. Maître taekwondo ITF yere jimedi. Voilà, taekwondo ITF est arrière harmonie à l'écrire à Corée du Nord, ni à l'air fondateur général Choyong Hee. Ni tel que kalaje iba do ka foko taekwondo ka cha différence jimedi be taekwondo ITF ni to ni nyoache. Différence be taekwondo ITF and taekwondo to ni ɲɔgɔn u tɛ bon ka daga hali u tɛ bɔ jamana kelen yɛrɛ kɔnɔna la parce que taekwondo ITF ale source ye Corée du Nord de bon to ninnu dɔ ye Corée du Sud
n'i y'an ka mouvement jateminɛ kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ différence bɛ ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka base la a ka ca Ala fɛ an ka bolo base bɛɛ lajɛlen na an bɛ jigin kosɛbɛ k'an ka coup lancer ka ɲɛ et puis en même temps an bɛ baara kɛ ni sen minnu ye sen duuru fana don ka d'a kan. Aw ka association évolution ye jumɛn de ye? Taekwondo ITF yɛrɛ ka na Mali la mɔgɔ fɔlɔ min kɛra sababu ye ka na ni Taekwondo ITF ye Mali la o ye an ka président ba dɔ ye n'o ye président Alpha Umaru Konare ale na kɛra sababu ye ka na ni Taekwondo ITF ye Mali kɔnɔ parce que a tun bɛ pratiquer an ka militaires dɔrɔn de kun. Cours minnu kɛra sababu ye ka anw yɛrɛ ancien la a daminɛ la olu kun ye mun kun b'a kɛ anw yɛrɛ kun kalaban yan o tun ye maître Kim ye. O de senfɛ maître Kunta Ala ka hinɛ la ale bɛ tiɲɛ so bi ale nana n'a ye an continuera ten ka baara kɛ dɔɔni bon cours yɛrɛ nana rentrer an continuera pour que ka se ka baara in développer ka se ka taga dɔɔni fo ka n'a yɛlɛ bon o yɛlɛni de senfɛ anw yɛrɛ minnu ye olu ka denmisɛnninw an nana an ka association créer ka da ko association pour le développement de Taekwondo ITF au Mali pour que ka se ka ITF développer Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ wasa ani damu kɔnɔna la i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma sɛgɛn cogoya min na. Sisan aw bɛ ka labɛn jumɛn de sabati pour que ka se ka fédération sɔrɔ? O labɛnw tɛ labɛn wɛrɛ o ye ka se ka baara de kɛ ka ligue ninnu sigi a chaque année an bɛ championnat kɛ o bɛɛ kɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ pour que an bɛ se ka fédération sɔrɔ cogoya min na parce que ni fédération fana sɔrɔ a b'i dɛmɛ baara in na kosɛbɛ. N tɛ bɛɛ b'a dɔn association jamana kɔnɔna la a b'a se kɛ an ka laɲini ba yɛrɛ de ye min ye bi pour que anw ni jamana bɛ se ka an bolo don ɲɔgɔn bolo cogoya min na an ka se ka fédération sɔrɔ. Fédération min ka baara fɛn fɛn kɛ k'i décider a kan alhamdulilayi bi bi in na an yɛrɛ bɛ ka kɛ k'an décider a kan quoi mais tiɲɛ yɛrɛ la fédération kɔni t'an bolo. Maître hali ka taa sɔrɔ aw ma kɛ fédération ye fɔlɔ aw bɛ compétition jumɛn de organiser? D'accord k'a sɔrɔ an ma kɛ fédération ye an bɛ compétition nationale ye an bɛ organiser an fɛ yan o la an bɛ bɔ an bɛ taa kɔ kan Afrique compétition minnu bɛ kɛ an bɛ taga olu fana la an se mana kɛ mais an bɛ taga o fana kɛ parce que o de moyen b'an bolo n'o tɛ Taekwondo ITF ka compétition fɛn fɛn bɛ organiser duniya ɲɛfɛ a bɛɛ lajɛlen lettre bɛ ci anw ma. Maître Ali Touré gɛlɛya jumɛn de b'aw kan aw ka association kan? Voilà gɛlɛya m'anw an ka association kan association bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ bon simplement i bɛ support kɛ la ten i b'a kɛ nin kanu kama o yɛrɛ tɛ ne kelen o ye association tigi bɛɛ lajɛlen b'o yɔrɔ kalama ni mɔgɔw b'i bolo sponsor b'i bolo minnu b'i dɛmɛ ka hinɛ la u yɛrɛ b'i kanu u bɛ se k'i dɛmɛ ka bɔ fan dɔ k'i ye pour que i ka se ka i ka style développer à part ça jamana ka dɛmɛ association kan o manque o gɛlɛyaba bɛ ne kan bi bi n'an bɛ don min na komi bi parce que n'i y'a jateminɛ hali ne bɔra Sénégal ni n ka denmisɛnnin athlète mɔgɔ 15 ye an tagara yen mais n'i y'a jateminɛ an tagara gɛlɛya mun kɔnɔna la ne yɛrɛ de b'a dɔn an tagara gɛlɛya kɔnɔ ka segin gɛlɛya kɔnɔ mais alhamdulilahi o gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen na anw taara kɛ deuxième de Afrique de l'Ouest kɔnɔna la an seginna ni médaille 23 ye ka segin deuxième place coupe ye ka tila ka segin ni fair play 3 ye parce que gɛlɛya min yɛrɛ bɛ n kan fɔlɔ o ye n bɛ fɛ an ka association ka la kodɔn ka kɛ fédération ye donc n'o kɔni ma sɔrɔ ne ma dala k'a fɔ ko a gɛlɛya ninnu bɛ ban quoi. Maître Taekwondo ITF ni senfili ni bolofili discipline tɔw ka relation bɛ cogo di? Taekwondo ITF ale ni discipline foyi tɛ yen k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ anw ni discipline mun ni ɲɔgɔn cɛ parce que anw m'a ye anw ni discipline min kan ka baara de fɛrɛ kɛ quoi o discipline tɛ yen quoi parce que ka da mun kan bɛɛ n'i ka sira de don maintenant an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira minnu kan o de ye événement ye. Maître foli jumɛn b'i bolo welewele ka da jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin denmansaw ma nin wagati in na an ka nin sigi in na yan? D'accord d'abord an bɛ foli ni tanuni bila an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye vraiment an bɛ welewele kan da mun se jamana ma an bɛ jamana fo kosɛbɛ surtout an ka ministre de la sport u bɛ baara la u b'u cɛsiri bien vrai que anw ye association ye mais alhamdulilayi u b'an bonya u b'an karama mais an b'a ɲini u fɛ u sɔnna ka danaya d'an kan ka récépissé d'an ma association tɔgɔ la cogoya min na halisa an kɔni ka an bolo fila jɛnen d'u ye ani maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen u ka se ka sira d'an ma an ka se ka fédération fana sɔrɔ an b'an ka denmansaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ka da mun kan n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi a fɔ ko sababu ɲuman ani denmansa ninnu an kɛlen don ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ kosɛbɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ
hali ni taekwondo ITF bina fɛn o fɛn kɛ bien vrai que c'était anw ye c'était olu fana ye mais an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan kɔkɔ da a ko la a ko mana gɛlɛya cogo o cogo an bɛ woya donc an b'an ka parents élèves bɛɛ lajɛlen fo ani an dɛmɛbaga kelen kelenna fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc halisa an kɔni an bolo fila jannen don maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen nin ko in kɔnɔna la u ka se k'an dɛmɛ cogoya min na pour que an fana ka se ka bɔ duguma ka sanu yɛlɛn sɔrɔ se t'an ye bi vraiment mais baara dusu b'an kɔnɔ faso jɔ dusu b'an fana kɔnɔ. Maître Ali Touré a ye fɛn caman fɔ an ye taekwondo ITF kan n b'a dɔn aw caman ye faamuyali sɔrɔ a ka explication na ni Ala sɔnna ma semaine wɛrɛ ani discipline wɛrɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kan ni wagati kelen in na an b'a fɔ a kan bɛn dɔgɔkun nata. Merci. N'an bɔra yan bɛ taa mun Espagne olu ka tile 37 dolantanw kɛra olu kɔni ka saison o tɔ tora mun ye journée kelen ni tile 37 in na Real Madrid da FC Barcelone u fila bɛ sebaya sɔrɔ an ka ɲɛmada u ka dolantanw na. Dangereux ce centre de Koundé avec un mauvais renvoi, Fermin et les filets ont tremblé. Maîtrise par l'ancien de la Maison Blanche, le Betis. Bascule dans un monde rafraîchissant avec Bois Cola. 3 victoires consécutives. Tigre a remporté avec notamment le retour de Arbitre à nouveau dans le trafic. Cette équipe qui se tient en 3 points. Carvajal, la déviation avec... pour assurer son maintien du côté du FC Séville avec ce long ballon dans cette surface de réparation. Ça va être récupéré. La frappe peut-être à venir. La tentative et la parade exceptionnelle de Courtois. Tile 37 o tɛmɛnen kɔfɛ mun ye Espagne kaw fɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ FC Barcelone kuru 94 jɔyɔrɔ filanan Real Madrid kuru 83 Villarreal bɛ jɔyɔrɔ sabanan na kuru 69 o 61 kelen o de bɛ Atletico Madrid bolo jigiyɔrɔ la nin wagatinin kɔni na Girona kuru 40 ale bɛ jɔyɔrɔ 18 na jɔyɔrɔ 19 na Real Madrid kuru 39 jɔyɔrɔ 20 na Oviedo kuru 20 konotɔn an bɛ taa munumunu diɲɛ kunnafonibaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Yusu Kulubali ale ye mun woloma ye ka tɛntɛn an ka ɲɛmada. Cameroun ka Bartala Waneba n'o kama ko Francis Ngannou n'a mɛ MMA wulikajɔ baaraw de kɛ n'o ye Barta ye a ye sɛbɛya sɔrɔ Philippe Lens kan maɲi tɛ nin Barta sifan in baaraw dabila ni ka t'i yɛrɛ sen don Nglaw ka Barta la n'o kama ko combat anglais kosada in na a sigila kini sen don MMA wulikajɔ baaraw la Grimaw ka ngana don n'o kama ko championnat des poids lourds ka bɛn ni san 2024 octobre kalo kɔnɔna ye maɲi tɛ a yɛrɛ diɲɛ maana k'a fɔ MMA tulonkɛ a b'o dabila ka bɛn ni san 2026 ye ni a nalen kɔkura combat anglais wulikajɔ baaraw la Francis Ngannou ma ɲɛba sɔrɔ o la ten ka d'a kan ani Tyson Fury fo ka taa se Anthony Joshua ma a n'o dankɔrɔbaw fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ma se ka sebaya sɔrɔ o maa fila kan o de y'a to a sigilen bɛ kɔkura a dɔnni bɛ min ye jɔnjɔn n'o ye MMA ye a kɛlen bɛ ni k'o tulonkɛ de daminɛ. Colonel Ahmad Kalbaba Malboum n'a sisa bɛ san 75 la maɲi fatula Ahmad Kalkaba Malboum bangela Kawaji san 1950 san kɔnɔna na o ka marabolo la n'o kama ko Kuseri bɛ Cameroun jamana kɔrɔnyanfan de fɛ Colonel Ahmad Kalkaba Malboum jɔyɔrɔbaw a y'o kɛ jamana kɔnɔna na surasiya wulikajɔ baaraw a y'o kɛ san 30 a y'o kɛ farikoloɲɛnajɛ wulikajɔ baaraw da fɛ maɲi yɛrɛ kɛla farikoloɲɛnajɛ kɛbaa ye wa gumnasi tabaw ka jɛlatigɛba fɛnɛ don Cameroun jamana kɔnɔ a ye farikoloɲɛnajɛ fɛnɛ baara k'o kɔnɔna na farafina jamanaw kɔnɔ jɔyɔrɔbaw a y'o fɛnɛ tigiyaw kɛ Comité national olympique sportif du Cameroun Cameroun jamana farafina dɔrɔgɔlɔ kulu ɲɛmaasoba o maa ɲɛmaa kun don Confédération africaine d'athlétisme o ye farafina bolonjɛ kulu ɲɛmaasoba maa ɲɛmaaya a y'o fɛnɛ kɛ diɲɛ bolonjɛ kulusoba o maa ɲɛmaaya dangan n'o ye World Athletic ye maɲi m'o jɔyɔrɔ la fo ka taa se ka fatuli ma o jɔyɔrɔ ma bɔ a bolo farafina ka maa ɲɛmaaya baaraw la n'o ye Confédération africaine d'athlétisme ye manda duru a y'o kɛ wɔrɔna a kun b'o de la ka d'a kan danaya kura dilan kan san 2023 o baara k'a fɔ a ka manda wɔrɔna Colonel Ahmad Kalkaba Malboum a kun b'o de kan.
RDC Congo sena ndurajukulu nyema suba kalafri bara obe sena choba wara mununga gafo ko laduna kafo Congo sena ndurajukulu nyema suba ma nyema be nyini o chama ma duruga gafo la filila ma kele min tola we vravna sena ndurajukulu nyema suba gafetiki kora ye voran mosongo omba kulo mimbe ka gafo fese o mautie choba do gafo la filika fo ukata ukagafo dafa kana naye o mamunu la sigila kafo ka to gafo dafa adoye Aziza Magukula, Jean-Claude Mayunga, Kevin Issa, Patrice Mbangeda, ani Jean-Max Mayanka. Omasa gafo dafa chukwa nyasro. Ode ato gafo lafli la kosada ina. Miweke sababu niko sembo cheboya bara bela jirena. Magera bala munu ya ira kafo, o yere setna do kalafli bara ina bli. Adoye Bosco Mowui, ukase na dunachila wane jalatiki Shabani Nonda, ani Jean DJ Masamba. Kabno de kela vere mosogomba okelele cheboye kalafli boldalo no mekalot le mwa san 2026 kamni kile mosogomba kele meninga yere kofo bara odamne no ye campagne jamana marabulo ko nanna wala sa ka sega kalafli law ka dana ya bela jene soro Sengali jamana kele meninga la nyini dakene kan kafo ba nata Frafnado gagnon Gweba Sena Dunanchi Coupe d'Afrique des Nations de football en 2032 Abifaka Ajamana Yemimba Atlonga Labe Frafna Jonjoyi Ayata Shenfla Hanea Soro Shenfla Nayi O Dalembe Dolen Gumfolo Mata Chunkumadon Nganuati na Sigati Mina Abe Sengal Jamana Kabla de Kono Kamini Sengal Jamana Coupe d'Afrique des Nations Labe 1992 Amegata Sambina Nina Sengal Jamana Maseka Frafnado Katlonga Labe Folo Ode kama ukakotiki musomimbe no ye kadi njenga ye wasado nyegoro ayela nyininge kafo wasado nga sira dama abanata Coupe d'Afrique des Nations Sengal Jamana ki kana bwa no fe ninga tulonga labe musulaka ima daoma akele meninga wuluga jobolo da Jamana fantana nbela jerefe amana ye kene o kene kan kuma gayi ne bada bela jere ka wuluga joke ni ke makele nye tugwa mina kan 2032 Sengal Jamana ka se ka labe Jamana kono nga sigati mina alaba ni be gele akosebe kadaga frafna do ka sena duranti ton kala ton munga ani nani ye jamana mimba alabe iba labe odeka uta bane ye faga soro sena duranti fogo wora bi bulu mumbe sega jema bismillah sena duranti kumawo ana watula o sena duranti kenembe sengal jamana kono kelempe wudu oboka marabulu la no ye jamana joye sengal jamana kanga sena duranti fogo durugera do jokokura ko fra koromanga ko dafa worola Naba Natanika kan 2032 tlongo bisimila. Kabene tratadonye mekalot leta ani fla. FC Barcelone de Kramo Hansi Felix ye dofra aka de Kramo ya watu kan FC Barcelone konnana. Manye sanfla tono bla kokura ko fra aka wuliga jo barawka. Hansi Felix Allemagne jamana dendo abe sambi woro ani kelena men nana Barca konnana en 2024 kabni annana ayewuliga jo bolda Barca fe Espagne ngana mine ngana jonjon ayota shenfla ko danyoka Coupe du Roi ayo kelenta Super Coupe d'Espagne o fla babulu wa ay sanfla inga wuliga jola ko kungorota di FC Barcelone Ligue des champions de club européen ayota en 2020 woya sura ko me bare minute de kuna me wati mina maimbe ka wuliga jo boloda ode ato sanfla gered lama akati meni barawoye akade de kanamo barawo be kunche FC Barcelone kuna force en 2028 Brazil jamana ye wati grafra akade de kanamo ka barawka Italy de kanamo mimbe bara labi Brazil jamana kono Carlo Ancelotti beto bara la Brazil jamana équipe nationale kono force en 2030 Fédération brésilienne de football no ye Brésil jamana sena durant nyema suba ma nyema uye o de bolanika de telkaunge Coupe du monde 2026 o vulika jo barabe kafe Coupe du monde ngere nata 2030 o fene ma soro halesa de kanamoya barawula de kanamo Carlo Ancelotti temena Real Madrid de fe abola ide nika tona blake Brésil jamana sena durant bafe kato Real Madrid konnana Ligue des champions de club européen saba ayo deta Carlo Ancelotti rebe sambi woro ani san woro la
jalago cɛman binnen bɛ Lamine Yamal kan Espagne jamana kɔnɔna na k'a fɔ tarata don FC Barcelone kelen kɔ jɔnjɔntigi ye Palestine jamana drapeau de yela senadunacila wane Lamine Yamal bolo a b'a k'a ka nisɔndiya kɛ n'o jɔnjɔn ye k'a daminɛ fédération maa ɲɛmaw na ka taa se jamana maa yelekelen dɔw ma o caman b'a la minnu y'a k'a fɔ a kelen bɛ ni ka politiki de ɲaami senadunaji wulikajɔ baara la nka jamana premier ministre kɔni bɔra ni ka bɛɛ lajɛlen lakilen a y'a k'a fɔ Lamine Yamal ye min kɛ nin ye wasunako ye ka d'a kan jamana yɛrɛ ka dɛmɛ yɛrɛ bɛ Palestine jamana ye Palestine jamana ye jamana ye bin kɛra jamana min kan a ka hɔrɔnya n'a ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen minɛn'a la Lamine Yamal senadunacila wane ma da o ma a ka kɔti min bɛ n'o ye Instagram ye a kelen bɛ ni ka bande Gaza ani Palestine jamana sɛbɛn o fan bɛɛ lajɛlen kan cogoya do k'a ka dɛmɛ yira Palestine jamana denw na Palestine jamana mago bɛ dɛmɛ suguya bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ dumuniko la ka taa se finikow ma ka d'a kan Israel jamana taara bi o kan k'o ka dugukolo bɛɛ lajɛlen minɛ o la diɲɛmaa yɛrɛ kelen bɛ ni ka dɛmɛw ta ni ka Palestine jamana sɛgɛrɛ ka daminɛ senadolancilaw la ka taa se nɛgɛsobolilaw ma walikelen a fɔ bololantolancila basketball kɛbaaw o bɛɛ lajɛlen bilama kelen bɛ ni ka Palestine jamana yanga fan bɛɛ lajɛlen fɛ Lamine Yamal a yɛrɛ fa ye Maroc jamana den ye wa silama fɛnɛ don o de kama a kelen bɛ ni ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta ni ka Palestine jamana sɛgɛrɛ Natni Toulouse ka senadunanci a kun cɛla mankanba de la ka bɛn ni tile 34nan championnat senadunanci wulikajɔ baaraw ye Ligue 1 française kɔnɔna na senadunanci lajɔla senadunanci sanga 22nan na 22e minute supporter dɔw de donna terrain kɔnɔna na masque b'o kunna o b'a k'a fɔ maa tɛ se k'o bunatigɛ kɛ wa gabakuru ni buteliw o y'o fili terrain kɔnɔna na ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ kiiri ni wɔya ye degere karamɔgɔ min bɛ to in kunna n'o ye Virida Alilovic o dun tiyara k'a fɔ nati maaw ye a tɛna degere karamɔgɔya baara kɛ bilen senadunanci laban min tun bɛ k'a ka degere karamɔgɔya senadunanci laban baara fana ye o fana kun cɛla ni mankan ni wɔya ye senadunanci ma se ka kun cɛ Virida Alilovic san 36 a y'o de kɛ degere karamɔgɔya baara la senadunanci laban min kun filɛ nin ye ni tun bɛ k'a ka retraite senadunanci degere karamɔgɔya baara de ye nka a ma kun cɛ ka d'a kan dansekɛla senadunanci wulikajɔ baara bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan faratiba de bɛ senadunanci baara la nin cogoya la ten nin bɛ dan siri an ka bi farikolo ɲɛnajɛ ale jɛmukan na mun baara bɛɛ lajɛlen kɛra farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafonidila bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ sa n'ala sɔnna ma segin bɛ kɛ ni jɛmukan in kan bi su in na nɛgɛ ya 23 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye ka taa bila nɛgɛ fu tɛmɛnen ni sanga 30 ye o ni arabadon nɛgɛ ya 11 ka taa bila nɛgɛ ya 12 la an b'a fɔ a kan bɛn mun ye wagati wɛrɛ ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma